Bon, ko an balimamuso dɔ kɔ an bɛ se ka conseil min di ale ma ko ale dusu kasilen bɛ a ka furu la. Bon, hadamaden conseil fɔlɔ min an b'a di a kɛra furukɛw ye a kɛra furumuso ye n ye min fɔ n ye bilasirali ɲuman kɛ nin na golofu la a b'a kasitiw ɲini k'a ci u ma e cɛma dɔ ala ko waasiruhunna bilmaruf a ko furuɲɔgɔnmɛ fila a ye ɲɔgɔn jɛ ɲɔgɔnya ni hɛra de ye ani sariya e cɛ ka sira ala ɲɛ i k'i ka muso ka hakɛw ɲini silamɛya sariya la ala y'i ka muso ka hakɛ minnu bili ka i k'o kɛ e muso ka sira ala ɲɛ i cɛ ka hakɛw ɲini silamɛya sariya la ala ye cɛ ka hakɛ mun kɛ i ka jɔ n'a ye ni kelen kelen siranna ala ɲɛ kelen kelen jɔra ni kelen ka hakɛ dusukasi tɛ ye furu la. Sheikh Albani muso dɔ delila k'a ɲininka ko sani ne ka furu n bɛ su minnu kɛ n bɛ salli minnu kɛ n bɛ kuranakala minnu kɛ n bɛ daamu sɔrɔ o la min furulen kɔfɛ n t'a kɛ ka daamu sɔrɔ n ka batow la a ko e cɛ b'i bolo cogo di i cɛ b'i bolo cogo di a ko Sheikh ne b'i ɲininka salli ko ni kuranakalan ko ni lagara ko ma e bɛ ne ɲininka n cɛ ka ko la ko ne cɛ b'i bolo cogo di a ko a ko ciden ko muso ko i tɛ limaniya daamu sɔrɔ abada fo i k'i ka cɛ ka hakɛw de d'a ma la yajidu almar'atu halawata al-imani hatta yudi haqqa zawjiha ko muso i tɛ limaniya daamu sɔrɔ abada fo i k'i ka cɛ ka hakɛw de d'a ma donc an bɛ wasiya kan min ka ya ni muso bɛɛ i cɛ ka hakɛ minnu bɛ ka jɔ n'u ye i ka sira ala ɲɛ n'a y'a sɔrɔ ala sɔsɔ ko minnu b'i bolo i ka so kɔnɔna na i ka ala sɔsɔ dabila n'i bɛ misiki lamɛnw de olu dabila ni photo de ka di i ye photo ko dabila télé lajɛ min ka di i ye dɔnkili lamɛn ni fɛnw i ka olu dabila i ka kuranakala n'i bɛ se ka kuranakalan kɛ i ka so kɔnɔ i ka kuranakalan kɛ n'i tɛ se kuranakalan na jikiriw caya subhanallah fo ni alhamdulillah fo ani nafila sallu olu caya u ka so kɔnɔ ni ala sɔnna dusukasi min b'i la ala b'a yɛlɛma k'a kɛ nisɔndiya ye donc an bɛ kɔnɔnadiya min kɛ a ye ka bilasirali min k'a ye ale ni musow tɔw bɛ ani cɛw tɔw bɛ furuɲɔgɔnmaw o ye nin de n y'a fɔ cogo min golofu la n ye bilasirali dɔ kɛ nin na fɔlɔ furu ɲɔgɔnma fila fɔlɔ furu dontɔ fɔlɔ a ka ko dɔ kɔlɔsi ye ciden ko ija atakum man taridawuna dinahu wa khuluquhu fajawijuhu dusukasi caman bɛ furu la sisan cidenw de ka hadisa bilala furu dontɔ o dusukasi caman fana bɛ furu la sisan furu dontɔ ciden ka hadisaw de bilala bo ciden fana y'a fɔ k'a da ka de ko ni o hadisaw ale ye min fɔ ko n'o bilala dɔrɔn ko a bɛ k'i ma tiɲɛli ni fitina de mɔgɔw b'o tiɲɛli don fitina de kɔnɔ cɛ fanfɛla la ciden ko cogo di ija atakum man tarida'una dinahu wa khuluquhu fajawwijuhu wa illa takun fitnatu wa fasadun kabir fil ard muso fanfɛla cɛw fanfɛla la muso ou bien ini ka walijun ni e muso de b'a fɛ ka cɛ ɲini ka fura la ou bien ka walijuw b'a fɛ ka cɛ ɲini kiwla fura la ou bien cɛ min nana e ɲini ciden ko ni mɔgɔ min nana aw ma a ka diina ka ɲi a ka jogo ka ɲi a ye a ka muso ɲini i denmuso de ou bien muso min a wolojiya b'u bolo ou bien e muso i ɲinina diina tigi fɛ jogo ɲuman tigi fɛ ciden ko fura ma dɛ a ko walijo a y'a la furu dɛ ni ye muso de fura ma dɛ ni diina tigi nana jogo ɲuman tigi na kana taa k'i tɔ dɛ ciden ko i ka fura ma a ko wa illa takun a ko n'i m'o kɛ takun fitnatun takunu fitnatun wa fasadun kabir wa fi riwayat wa fasadu aridu akon ni mo ka be kima fitina ye ani tiɲɛli belebeleba ani tiɲɛli mi dantala aridu koro yewde tiɲɛli mi dantala donc muso wolijo chama furu donto ni yorote kolosi dina tigi ni jogo ɲuman tigi te kolosi ni dina tigi nana muso fula b'a bolo de muso saba b'a bolo de a tɛ baara la de a tɛ jamana kɔfɛ de du t'a bolo Bamako ya de a si janfara de a kɔrɔla de dina tigi sagira jogo ɲuman tigi sagira
wodi ato Cheikh Abdallah Bumbaji do ya nyinin ka ko ale fa ba fe ka di ceedo ma ko ale fa ne bogotino ko ceebe sambi woro Bumbaji koy fayi do yoro min ni attigi e doni ke bagade dina tigi de ako do yede ako cok muso chaman furla cokoro bala iye hera min coro min be demiseni bulama soro ako hera bola ni dina tigi de do doni ke bagade do ako doni min bala dina min bala o ba kacce koro ba ya yoro datu ako furama de ako cide nyamba ise to furu ka ciden si to sambi duru ni duru de amba ise to be san kononto cide aye amba ise to furu adu ayi cide nya amba ise to furu ka ciden si to sambi duru ni duru amba aise to sibe san kononto kafo e wacce ne simna kasu kajja wote fenye de wote e wa lebuye wote defo ye ko mo be obi ka furu bale koy ni dina tigni jogu man tigi nana mo ko chama be dina ni jogu man ngon surala de Cheikh Abdallah Bumba jenne fo akum muso fana ke fana be se ka muso furu min ka koroniye amba karja to nana odela ciden ba an ka amba karja to furu ayasoro ciden sibe samuga ani duru amba karjatu sibe sambinani amba karjatu situmbe sambinani de cide nya furu ka ciden sito samuga de duru amba karjatu ka korona ni sanjoli santani duru be se ka kidenya yere donc an kan janton nonuna Fatumata demuso ummu kulsum minye Umar ibn Khattab ya furuka to khalifa yala Fatumata de muso beke Umar munye sisa har ya ngoden te tiluma sama yeredo Fatumata yerede be se ka ke Fatumata Umar modenye o de muso ummu kulsum Umar ya furu ka to aka khalifa yala aya nyine Ali ibn Abi Talib fi ayata kadama donc ambe min fo kasara ni balaw ni fitna be furu la ciden ka risanu num bilalim bala ciden man n'importe quoi chama fo ciden to koroya do abe fe ngore do ma ko ja ataku man taridauna dinahu wa khuluquhu fajawijuhu ni minna na uma dina kana jogo ke ala la furu akunna mo ke abe ke fitna ni cinyali bele bade dugu koloka ni nyache famfela muso fana famfela mon fora تنكه المرأة لأربع لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها فاجفر بجات الدين تربت يدك muso fana fanfela la ciden ko ecce fana ni be muso nyini mo be muso furuni hakkilina nani dola kelende do be muso furu akan na folo kama ko na folo tigide o ba furu do be muso fura ka dambe kama dambe tigide o qabla ba tigide do ba furu kama do be muso furu li jamaliha ka cenyi kama muso cenyi de ba furu na ka cenyi de kama do be muso fura ka dina kama bo ciden ka bila seradina nani yoro de la sisa aw ako eki jija ika dina tigide tade ni mo ke ibolo be bila bogola tarbati yadaka arabu benin fo mogode min nu mana korde be perdi ni mo ke doro be perdi bo cide ce famfelala ayibila kata dina tigide muso famfela ayibila kata dina tigide mo wodi ato Sheikh Sal Fawzan ko laysa sanu an tatajawwaju walakin lisan man yatajawwajuhu haja huwa al-matlubu akokote kon furula kokote iye be juman furu iye jon furu akokuma bo yoro de la faji faruju bijati din nye muso furu ube furula chela oteo i furula jonna iye jon furu kibariya ben yoro de la balmo anka kasara chama min di dusu ko si chama min be furula furo ambi yoro folo fule ciden kari samunum fule ka bilate de donc nambeta ko were nyini de kata dowla de ambobi min kala tobe be kam dusu kashe ambe ala deli
furu ñogoma be ala ku dusu suma ala ku kambe ku dusu suma aha